Alexei Navalny ka saya san saba kaso ani baga posone donina akono a yɛrɛ ye min waliyaw bila Kremlin kun kɔfɛ be Rusi fanga garadabaga kulu bali u ka garadabaga masatigiya la waati la tintin barika bonyanin do min senfɛ Moscow be kan ka yɛrɛ kofɔliw ɲɛminɛ Ukraine duniya marabaga kulu ye Navalny ne a si tun be san 47 la ka fagali waliyaw jalakiliw bila Putin ni a ka fanga kun kalo caman a ka minɛli kɔfɛ ka dankarili kɛ a ka kɛnɛya siraw la ne a bilali ye kasojugu kɔnɔna la Rusi jamana kunnafoni siraw ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamana kɔgɔduyanfan lapitaniso dɔ dɔgɔtɔrɔw ye lɛri tilancɛ ɲɔgɔnna de kɛ u seko damayira la ka Alexei Navalny ni kisi a binnen kɔfɛ a bɔlen a ka senatama la ko ga k'u ma se Navalny baarakɛɲɔgɔnw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko fɛn ma fu ye a ka saya kan ko sɔrɔnadɔnikɛla taara colonie pénitentiaire de l'Arctique la a tun be a ka san 19 kaso ɲangiliw latɛmɛliw la yɔrɔ minnu na ka da a ye dansagoya waliyaw kɛ Rusila sɛgɛsɛgɛ kulu n'a be wele nazarakan na ko comité d'enquête Rusi ye laseliw kɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dabɔra ka ban Navalny ka fagali taabolo ninnu kan Alexei Navalny min fatura bi juma la ne a tun lakodɔnnen do ka kɛ Kremlin ka garadabaga kamalen fɔlɔ ye ka nazara surunnadonikɛla ye tasibila kɛ a ye ka sinsin a ka tilennenya ne a ka galabudon ye min ɲɔgɔn tun tɛ ye ɲɛkisɛ la ani a ka danaya gɛlɛn waati min na a ye danatigɛli kɛ ka segi a kɔ ka taa a ka jamana Rusila hakaja a tun b'a dɔn k'a fɔ k'a ka segini masirannen do kosɛbɛ